29e épisode officiel du podcast présenté par Banima Sokoba et Nathaniel Dameli. Verset du jour du 21 février 2025. 2 Chroniques chapitre 5, le verset 13 à 14. Et lorsque ceux qui sonnaient des trompettes et ceux qui chantaient, s'unissant d'un même accord pour célébrer et pour louer l'Éternel, furent retentir des trompettes, les cymbales et les autres instruments, et célébrèrent l'Éternel par ses paroles. Car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. En ce moment, la maison de l'Éternel fut remplie d'une nuée. Les sacrificateurs ne purent pas y rester pour faire le service à cause de la nuée, car la gloire de l'Éternel remplissait la maison de Dieu. Ce passage révèle la puissance de l'unité dans la louange et l'adoration. Lorsque les musiciens et les chantres se sont unis pour louer Dieu d'un même cœur, sa gloire descendit avec force, remplissant le temple au point que les sacrificateurs ne pouvaient plus continuer leur service. Les chantres et musiciens jouent un rôle clé dans la manifestation de la gloire de Dieu. Ils nous conduisent dans une louange qui fait descendre la présence divine. Leur ministère est spirituellement essentiel et ils méritent tout notre soutien. Soutenons ceux qui louent Dieu par la musique, car ils participent à l'édification spirituelle de l'Église. Investir dans leur ministère, c'est participer à l'adoration collective et à l'expression du royaume de Dieu. Que la gloire de l'Éternel remplisse nos vies chaque fois que nous louons ensemble. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Niye anga podcasti sindanye wa ani konontona ye mimbe lase Banima Sokoba et Nathaniel Dameli fe. Bi juma février kalo kile mugan ani kelen san 2025 anga verset kalanta ye kileo kibaro filanan sura 5 verset 13 ka se 14 ma. O yɔrɔ b'a fɔ an ye ko buuru fiyɛlaw ani dɔnkilidalaw bɛɛ jɛra ka u kan bɔ ɲɔgɔn fɛ ka batoli kɛ ka matigi tanu. U ye buuru fiyɛ ka ziranɛgɛ tɛgɛrɛw fɔ ka bɛn ni fɔlifɛn wɛrɛw ye ka matigi bato k'a fɔ ko ɔwɔ a ka ɲumanya tɛ ban. O tuma la sankaba ye so kɔnɔ fa matigi bato so kɔni sarakalasebaw ma se ka to yen ka u ka baara kɛ o sankaba kosɔn, kamasɔrɔ matigi nɔrɔ ye Ala ka so fa. Ni yɔrɔ bɛ kelenya sebaya yira an na tanuli ni batoli tuma la. Tuma min na fɔlikɛlaw ni dɔnkilidalaw ye u kan bɔ ɲɔgɔn fɛ ka Ala tanu ni dusukun kelen ye, a nɔrɔ jiginna ni fanga ye ka Ala bato so fa fo sarakalasebaw ma se ka u ka baara kɛ. Tanulikɛlaw ni fɔlikɛlaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Ala nɔrɔ jirali la. U b'an ɲɛ minɛ tanuli la ka Ala ka yɛrɛya ɲɛnamaya. U ka baara nafa ka bon ni ta fan fɛ. O la, u ni an ka dɛmɛ ka kan. An ka sɔn ka Ala tanubaw dɛmɛ kamasɔrɔ u bɛ egilizi barika bonya ni ta fan fɛ. Ka u ka baara dɛmɛ o bɛ i n'a fɔ ko ka i sen don tanulijɛkuluw la ani ka dɔ fara sankolo masaya kan. Matigi ka nɔrɔ ka an ka ɲɛnamaya yɔrɔ bɛɛ fa tuma o tuma ni an bɛ tanuli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni fɔlikan ye.